Yirimado polisi so ni o ɲɛmaaya bɛ commissaire principal de police Modibo Ka Jarabolo a n'a ka danga n'o ye commissaire de police Mamadi n'u b'a wele Modi Ɲagate olu ye wulikajɔ kɛ nin kalo in tile 12 ka maa 2 ka olu wele baara in a kɛlen do hukumu kɔnɔna na basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min maa fɔlɔ o ye YD ye si bɛ san 36 la u y'ale wele ko sabula ale kɔni ye jogini kɛ ale ka min ye bagabagali k'o ta k'o ɲɛsin maa min n'o ye o ye a yɛrɛ furumuso ye maa kofɔlen fana marifa b'a bolo marifa ma yamaruya ka d'a ma sabula sɛbɛn t'a bolo min b'a jira k'a fɔ k'a kan ka marifa o kɛ a furumuso de nana sa ka na kofɔ ko badɛbɛ dugali o ye dadigi ale la k'o ye bere tɛ bere ye muru tɛ muru ye min ye kamalen ye a bɔ a bɛ pan k'i cun ale kan k'ale gosi k'ale kari k'ale ala muso ka lakalili kɔni o tɛ daja cɛ la fiyewu yɔrɔ ko tɛ o ko maana o maana bɛ bɔ donso fɛ fala ye wara ka hɛrɛ t'o la fiyewu nka don min na n'an ye wara yɛrɛ fana ka maana lamɛn an na fɛn caman faamuya musolakaw olu ni dimi o mana se polisilakaw fɛ fala ye polisiw b'a baara kɛ sɛgɛsɛgɛli u b'o kɛ bɛɛ lajɛlen de ye maa ma bɔ maalaw fɛ kuma tɛ ni nana ka na nin jugu ɲɛfɔ ko maa bɛ fɛ marifa b'a bolo min ye berew ni muru b'a bolo don o don a bɛ badɛbɛ dasi su ni tile Modibo k'a ka brigade mɔgɔ ma fala ye aw kana nin bila dagirinda la koyi wa a ma da o ma koyi a yɛrɛ ka danga n'o ye Kɔnpolo Ɲagate a ko k'o ka bila cɛdenw ɲɛ fala ye sufɛ ko ma nɔgɔn dɛ u ye wulikajɔ kɛ sa ka taa sɔrɔ cɛ ye da bɛ suwa olu ti Ɲagate dɔn polisi fala ye a kelen n'a bɛ dugu kɔnɔ a ka fisa dɛ o la u ye kamalen dɛndɛ ka don a fɛ yen u taara sɔrɔ muso ye a fɔ cogo min na a bɛ ten u ye ale minɛ ka na n'a ye waleya filanan min kɛra o su kelen fana na tuguni fala ye o ye Ika ye Ika ale bɛ Sabalibugu kuranin na si bɛ san 42 la ni maa kofɔlen sa ale de kɔni taara dalen taara sɔrɔ sa joli la ye o la a yirala k'a fɔ ko maa wɛrɛ tun tɛ yen koyi a furumuso n'o ye BF ye san 32 u ye o ɲininka ko ɔhɔ k'ale nɔ don fala ye k'a ye cɛ in k'a bɛ yaala de cɛ in ye bɔ n'a nana sa fala ye n'a y'i ko k'i pari k'i jɛ pasi a bɛ surafana dun a bɛ taa a bɛ segin ka na n'a nana tuguni a bɛ na ka na denmisɛnninw ka kayew n'u ka fɛnw lajɛ a bɛ bɔ tuguni a bɛ tila ka na 0 heure tuguni fala ka tila ka bɔ ka na 4 heures du matin muso ko nin ye mun cɛ sugu ye ale bolo i b'a dɔn k'a fɔ muso to ko kɔni kun k'a kɛ a tɛ dabila pewu kina mɔgɔw ka kuma fɛ dugutigiw ka kuma fɛ bɛɛ lajɛlen k'i da don kuma in na fala ye taa se ka minɛ muso tɛ ka bɔ muso fana ye ale fana ye marifa ɲini n'a ko kiriw cɛ taara k'i bin o y'a sɔrɔ a ye bese kɛ k'a fa bɛɛ lajɛlen fa fajirida fɛ cɛ Sabalibugu kuranin maaw y'o de su ye fala ye dɔgɔkun tɛmɛnen o y'a sɔrɔ Ɲagate n'a ka maaw bɛ baara la ye olu taara su in ta sa ka muso in yɛrɛ minɛ ka na n'a ye ka na bila polisiso la nin baara bɛɛ lajɛlen kɛra min ye Yirimajɔ polisiso ale maaw fɛ fala ye wulikajɔ ni cɛsiri min ye Kɔnpolo Ɲagate n'a ka maaw ye ko k'u fo sabula olu ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye contrôleur général de police su kone n'ale polisi directeur ba ye a yɛrɛ bɛ nin waati na taamana Wagadugukaw fɛ yen sabula AES polisiw bɛ ɲɔgɔn ɲɛla ye ale ka miiriya kɔnɔna na ni ministre Dawudu ka dɛmɛ ye min ye wolomasiri tabaw ale ni polisilakaw Dawudu ye min ɲini u fɛ fala ye maaw n'u bolominɛw ka kisi dugubaw ni dugumisɛnw kɔnɔna na taa ni ka segin ni basigi bɛ se ka na cogo min na u ka baara kɛ u ka hakɛw kɔnɔna na min ye polisilakaw ye kuma tɛ Modibo Ka n'ale ye Yirimajɔ polisiso commissaire ye fala ye k'a b'a ɲini dugudenw fɛ u ka jɛ u n'u ka jɛ ka baara kɛ n'u ye sigana fɛn o fɛn ye waati o waati nɛgɛjuru sira 101 101 n'i y'o kɔri dɔrɔn fɛn bɛ sɔrɔ sɛbɛn fa sirila maa min fɛ o ye Kɔnpolo Berete ye polisi direction na nka anw yɛrɛ ka faranga b'a la ha sabula nin ko in an yɛrɛ bɔra a ko kalama fala ye an yɛrɛ ka faranga bɛ Kɔnpolo ta ka nin sen